Bie araba ye février kalo tile 12 san 2025 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka bamanankan kunnafoniya olu kɔnɔna na. Kunnafoni daminɛna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ka sanga ni sankura o foliw hukumu kɔnɔna ye an ka camancɛ fanga jamana ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta kununko kulubakaw olu fɛ yen nɔ ale ye diɲɛ seleke naani ka lasigiden minnu bɛ an ka Maliba kɔnɔna na a y'o olu bisimila cidenkulu min tun ɲɛminɛlen don Katari ka lasigiden fɛ ni o ye Ahmad Abdramani Sinadi a ye kɔrɔfɔta a ye foli kɛ ka tasibila kɛ ni ka ɲɛsin Mali ma o ka bisimilali la kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka camancɛ fanga jamana ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta a ye foli ni tasibila kɛ ka ɲɛsin ale ma o kɔfɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ a ye kuma ta ni o ye Assimi Goïta ye a y'a yira k'a fɔ Mali ka dayɛlɛnnen don diɲɛ seleke naani jamana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye bolodi ɲɔgɔnmaya o sira olu fɛ u ka diɲɛ ka baara kɛ bonya ani karama ale kɔnɔna na. An ka minisiri mun bɛ ni ale ka baara ɲɛsinnen don bɛn ani kelenya ani basigi sabatili ma an ka jamana ale kɔnɔna na ni o ye général Ismail Wage kununko u ye conférence de presse dɔ kɛ ni ka kunnafonidila olu wele u kumana fɛn mun kan o de ye kuru marifatigi minnu tun ye marifa ta ni an ka jamana kɔnɔna na n'u nana marifa o bila a y'a yira k'a fɔ don n'a nataw la u bɛnalen cɛ 2000 ta ni ka fara an ka finitigilakaw olu kan. An bɛ taa Tesaltikaw olu fɛ yen nɔ ka sanga ni état major général ka kunnafoniya olu kɔnɔna ye kununko tarata février kalo tile 11 san 2025 nɛgɛ kaɲa 9 tɛmɛnen ni sanga 40 o wagatiw ye Tesaltikaw olu fɛ yen nɔ an ka finitigilakaw sera k'u tɛgɛ da fɛn mun ye jadewale tigilamaw ka pankuru mun bɛ ni an b'a wele ko drone u sera k'u tɛgɛ da o kan fɛn mun ye Tesalti pankuru jigikɛnɛ ale masurunya ale la. Ni wagati in na an bɛ taa Kucala fɛn mun ye Kucala komini dugu mun bɛ ni a bɛ wele ko Kapala cercle de Molobala mɛri ka dangan fɔlɔ ni o ye Salifu Tarawele ni bɛɛ ko a ma ko Sali tɛnɛn tɛmɛnen février kalo tile 10 san 2025 a tagatɔ Sikasokaw olu fɛ yen nɔ kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ maa maramafɛntigi bugunatigɛbali dɔw kɛra sababu ye ni ka mugujugu wuli a ka bolimafɛn na mun kɛra sababu ye Kapala mɛri dangan Salifu Tarawele ni ka a bɔnɛ a nin na a ka janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra kununko tarata février kalo tile 11 san 2025 lansara selilen kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔ la halisa Ala k'an ka jamana ni ka a basigi. An bɛ to AES finitigilakaw ka kunnafoniya o kɔnɔna na ka sanga ni kununko tarata février kalo tile 11 san 2025 ka sanga ni Burkina finitigilakaw ka wuli ka jɔ ye mun kɛra sababu ye u ye dankari kɛ jadiwale tigilama caman na ni ka boloda kɛ u ka maramafɛn caman ani bolifɛn caman kan an bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka sebaya di an ka finitigilakaw ma. Mali kunnafoni TV lajɛbaw nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ k'o da o kulo kan an b'a fɔ aw kan bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan Ala k'an si jɔ k'o makɔnɔ.